Mɔgɔ bisimila Sali hakɛ to I ka na dɛ aw nana de wala koyi ni ye karamɔgɔ min ka kuma f'i ye ale de don an tɛ karamɔgɔ n dɔgɔmuso in de don n ye min ka den ko kuma f'i ɲɛna ale de don awɔ Shalom. N'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ tile fila in na an b'a baara daminɛ Shalom. An bɛ taa min? An ka taa ɲɛfɛ Shalom. Sisan an bɛ pose minɛ fɔlɔ i y'a faamu sɔɔni an b'a daminɛ parce que a bɛ ka na i y'a faamu a bɛ ka na dɔɔni n'Ala sɔnna ma ko bɛ ɲɛ insha I ko k'a bɛ ka na de karamɔgɔ awɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ tila ka furakɛli daminɛ Inshallah. Basi t'i la kɔni n dɔgɔmuso y'a fɔ n ɲɛna k'a ye baara daminɛ a taabolo a ka fisa ne kɔni ka baara n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ ne wele ka na ne bila u fɛ yen nɔ danaya de don wa n bɛ se n ka baara de la o ye tiɲɛ i y'a faamu I dɔgɔnin a ka denko n tɛ bɔ yan fiyewu n'a ma den sɔrɔ n b'a fɔ ka ɲinɛ Ala kɔ o bɛ diya n ye karamɔgɔ karamɔgɔ kɛ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka n ta f'i ɲɛna walayi i b'a dɔn denkoba de bɛ ne yɛrɛ la ne yɛrɛ ma den sɔrɔ walayi ne tun bɛna fɔ nka n'Ala sɔnna ma n'an tilali dɔgɔnin ta in na inshallah an bɛ gɛrɛ e yɛrɛ la o bɛ diya n ye karamɔgɔ o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de mashallah hali bi Ala k'i bolo mɛn i ka baara la mashallah
karamɔgɔ n bɛ sira ɲini fɔlɔ u bɛ dumuni d'i ma inshallah nin waati na kɔngɔ dɔɔnin mɛnna dɛ ayiwa n bɛna dumuni ko ɲɛna inshallah mashallah mashallah tile yɛrɛ bɔra inshallah tile bɔra inshallah Voilà, c'est ça. Et t'as une pousse là. Y'a femme. Point avec un stress. Y'a femme. Karamɔgɔ kun ko su in na ne k'e sɔrɔ i ka yɔrɔ la ko fura dɔ bɛ o bɛ bɔ bilen ni kɔni bi n'u ma bɔ dɔrɔn den bɛ segin a kɔ ɲininkali don a fɔ safo dɔ ye a fɔ safo dɔ ye su in na denko in ka di n ye n bɛ taa voilà su in na i bɛ taga i bɛ n ka dayɛlɛ i bɛ don zoro waati kana to kɔrɔmuso ka bɔ a kalama ka d'a kan ni mɔgɔ sen cayala a bɛ den fago ka den kɛ carakita ɲuman ye a bɛ taa kunfɛ y'a faamu donc fura tɔ bɛ kɛ sufɛ tilefɛtaw mana kɛ sufɛta kɔni o ye laada ye ni tilefɛtaw kɛra ko sufɛta ma kɛ a y'a tiɲɛnen i ko faamaden don a bɛ jamana mara i ko ten a bɛ jamana mara den min na n'a ka san saba bɛ jamana mara yɛrɛ karamɔgɔ n dalen de la i ka fura n b'a kɛ i bɛ fɔ fɛn dɔw kan ne t'an kɛrɛ la i m'a fɔ dɛ shalom shalom ne bi ta bannen ko su in na i y'a faamu shalom i ko n kɔrɔmuso tɛ taa kɛ ayi ale to yen ale man ka bɔ a kalama furakɛli mun don sutura de don i y'a faamu parce que jinɛw bɛ na wagati ni fɛnw na i kɔrɔmuso a ja tɛ se ka jɔ k'a lajɛ sinon fa bɛ wuli a la walayi ja foyi t'a la shalom ayiwa ko n bɛ taa misiri la ni kɔrɔmuso b'i la awɔ ala ka bato bɛɛ minɛ amin shalom kana ɲinɛ ka dugawu kɛ denko la shalom
ne karamɔgɔ Saka ne ma muso si ka denko baara kɛ I ma den sɔrɔ wa bɛɛ bɛ kɛ jamanatigi maraw de bi jamana mara I y'a faamu nin kɛra o de fɔlɔ ka kɛnɛ sanuya I y'a faamu wa I kunkolo don so bɔ su I kunkolo su denko de don a bɛ sɔrɔ den ti sɔrɔ f'i ka ɲigi wa to ya jigin inshallah wuli ada a to la dɛ a bɔ sisan nin y'a daminɛ ne ye I y'a faamu donc taa I lafiya fɔlɔ n sɔrɔ ka furakɛli tɔ kɛ I y'a mɛn n'Ala sɔnna a ma denko bɛ ɲɛnabɔ ne karamɔgɔ Saka b'a de ba den ka sɔrɔ jagoya sani ka den dia cuma dia san kɔni tɔ ye tile kelen baara ye. Tile kelen. Awɔ tɔ ye tile kelen baara ye. N'Ala sɔnna a ma
Anya ko ɲɛna ka ban. O bi jade ko. La. Mi se ka taa. Awo i bɛ se ka taa. I bɛ se ka taa. Karamɔgɔ kɛ. Wallahi o don su ne yɛrɛ bɔlen fɛ yen. N tora ka fɛn dɔ santi. Ka ne jɔ ka kuma o kana jɔ ko kuma fɔ i sigi ka fɔ. I sigi ka fɔ man ɲi. I ko di. Ne ko o don su yɛrɛ ne bɔlen e fɛ yen. Wallahi ne nalen ne yɛrɛ fɛn dɔ santi. Kasikanw bi bɔ n kɛrɛ y'o fɔ fɛn dɔ bɛ n ta. O y'a daminɛtɔ de ye. Ni tile kelen dafala ka ban. O y'a bɛɛ nɔgɔyalen. Ne yɛrɛ kun jɔrɔ la dɛ. Inshallah. Ala k'a ɲɛnɛ. Inshallah. Ala k'a mago. A bɛ ɲɛ. Inshallah. N bɛna fɔlɔ. Inshallah. A bɛ nɔ. Ni sa kama muso si ka den baara kɛ k'i ma den sɔrɔ k'o ma jaba mara. O ma kɛ fɔlɔ. Inshallah. Bisa gak dengar? Kamu beda kamarnya. Bisa gak dengar? Oh saya jadi boleh jadi. Aku kakak dia mau ke sana. Aku juga nak kamu siapa? Ada kan mesej ada nggak suara? Ika dengo kɔni a y'a sɔrɔ a ma wari sɔrɔ ni karamɔgɔ saka ma mɔgɔ si ka dengo baara kɛ k'a ma ɲɛ o den bɛ jamana mara dɔw ta den san 3 o bɛ jamana mara dɔw den san 5 o bɛ jamana mara ni karamɔgɔ saka ka dengo baara kɔni Mali bɛɛ diɲɛ bɛɛ Sibla. Mishini. Ciao. Sangoni. A tɔ ye e ta tɔ ye tile 2 baara ye. I y'a faamu? Tile 2 n'o kɛra n'Ala sɔnna ma denko in bɛ ɲɛnabɔ. Inshallah.
N tɛ ka taa. Inshallah ho n bɛ se ka taa. Inshallah. I sigi sisan inshallah 2 heures waati i bɛ don ka furakɛli dɔ kan ka kɛ i y'a faamu an b'o kɛ inshallah. Karamɔgɔ 2 heures o b'a sɔrɔ su kɔrɔbayara dɛ. Ayiwa ko me ti fɛ den ka kɔrɔbaya ka ban Ayi o tɛ. kana na Ayi o tɛ n bɛ na. o fura kɛkun de ye den ka se ka kɔrɔbaya sinon denyɛrɛnin bɛ to i bolo a bɛ san 100 bolo a tɛ kɔrɔbaya a tɛ bɔ a nɔ na o fura mun bɛ kɛ o de b'a kɔrɔbaya ka tɛmɛ fadenw na N y'a faamu n bɛ na. Ni n bɛ na n bɛ n dɔgɔnin kunu n'o bɛna ɲɔgɔn fɛ o b'a sɔrɔ dugu donnen don. Ayiwa sɔnni ka se den bɛ to a la karamɔgɔ. e dɔgɔnin ka foyi tɛ yen nɔ i kelen de bɛ na nin ko la N y'a mɛn. inshallah.